An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli ani waleɲuman dɔ bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la k'a fɔ ɲɛna aw k'aw bisimila aw ka dɔgɔkun kibaru sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye dɔgɔkun kunnafoniyaw la ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo tako 24 na o kadara kɔnɔna na ni o bɛ bɛn ɔktɔburu kalo ma Mali jamana minisiri ɲɛma Sumeilu Bube Mayiga a taara bɔ Bamakɔ sigida fɔlɔ Maakɔrɔ la min ni o si ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye a kɛra ka bɛn tarata don de ma dɔgɔkun kɔnɔna na Sikɔrɔ papiri kin kɔnɔna na mɔgɔba caman o sera ka kɛnɛ lasɔrɔ an ka jɛyanko sɔrɔlenw lajɛ. Mafili Jalo si bɛ taa san 111 na a ye bange kɛ den 5 o bɛ a bolo a mɔden bɛ taa maa 43 la wa a bɔnnaw bɛ se maa 45 ma walasa ka bonya ani karama ta ka se mɔgɔkɔrɔbaw ma ni ka kodiya u bolo duwawu ɲini ta fanfɛla na bɛn ni kelenya ni basigi ka se ɲɛtaga koɲɛw ma Mali jamana kɔnɔ o de b'a to ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ni hakilina in ta san o san ni o bɛ bɛn ɔktɔburu kalo ma k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye Mali jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen. O kadara kelen in kɔnɔ lajalifɛnw taara ka di Mafili Jalo ma sefa wari 100,000 ka fara fɛn caman wɛrɛw kan i n'a fɔ daraw seli tapiw ka se fini dontaw ma san o san fo an ka se ka an ka mɔgɔkɔrɔbaw sɛgɛrɛ mais mɔgɔkɔrɔbaw dɔrɔn tɛ dɛ minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ pour que jamana k'a yir'u la ko a ma ɲin'u kɔ et que an bɛ ka baara ye que an bɛ ko bɛɛ kɛ ka ko nɔgɔya minnu tɛ se minnu an kan ka minnu dɛmɛ bon o de la an bɛ min na bi yan o bɛ kɛ fan bɛɛ Mali kɔnɔ a bɛ kɛ commune la a bɛ kɛ région la a bɛ kɛ fan bɛɛ donc o de b'a to jamana yɛrɛ an bɛ kɛ kelen ye an kana ɲinɛ ɲɔgɔn kɔ et puis an y'a fɔ musokɔrɔba ye ani an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ an bɛ duwawu kɛ ɲɔgɔn ye pour que ala k'o mɛn an kɔrɔ olu fana ka duwawu kɛ pour que jamana ka sinsin a ka sinsin min ye an ka danbe ye a ka sinsin o de kan ka fitinɛ ɲɔni ka bɔ jamana kɔnɔ. Ka fara nin bɛɛ kan fɛn min bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko fɔ Mali jamanakuntigi président Ibrahim Boubacar Keita a hakili b'a kan a ka baara bolodalenw na san 2019 k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o ta k'o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ san ye walasa fɛn min ye bɛn kelenya ani lafiya ye o ka se ka banba Mali jamana kɔnɔ lajɛ yɛrɛ sɔrɔla ka kuncɛ ni duwawu don ye k'o ɲɛsin Mali jamana ka hɛrɛ sɔrɔ ma. Mali minisiri min ni o ka caw bɛnnen don denmisɛnw baarako ani fasoden ɲumanya kunkanko kow ɲɛnabɔli ma ni ale fana de ye Mali jamana gouvernement ka babu sentigi minisiri Amadu Koyita a y'a ka aladala kunnafoni kɛnɛ sigi sen kan dɔgɔkun in kɔnɔna na ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali gouvernement ka kunnafoni sɔrɔ soba sigma kɔnɔna na Amdalayi ACU 2000 la Bamakɔ minisiriw ka ladala sigi tɛmɛni bɛn kɛra fɛn min kan minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka walawalali kɛ o ye kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ Amadu Jalo ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'o lajɛ. Ministre Amadou Koyita i n'a fɔ ladala ko la dɔgɔkun o dɔgɔkun ani kunnafonidilaw bɛ ministriw ka ladala ɲɔgɔn ye la kumabaw baroda sigiw kan yaasa ka malidenw bɛɛ lajɛlen la lɔnniya jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara minnu kɛla jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la o dɔ la kumaba dɔ kɛra ministriso min ka ca ɲɛsinen bɛ an ka jamana nafolokow ma ministère de l'économie et des finances sariya kisɛ dɔ tara min bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔyaso n'o ye palais de Kuluba ye o baaraw ye o bɔlen kɔfɛ u da sera sariya wɛrɛ ma min bɛ tali kɛ kulikorokaw fɛ yen pɔn belebele min bɛ ka labɛn Kayo kɔrɔfɔ sabanan kɛra fɛn min ye o bɛ tali kɛ an ka ministriso min ɲɛsinen bɛ sɛnɛ o koɲɛw ɲɛnabɔli ma yaasa ka cakɛda dɔ sigi min bɛ sɔrɔ ani yiriwa ɲɛsin an ka togodala mɔgɔw ma. A projet de décret fɔlɔ o ye farankan min kan ka na baara min bolodalen don n'an b'a fɔ ko Seydi Kuruba a b'a dɔn Mali gouvernement i hakilina dɔ sɔrɔ a bɛ san damadɔni bɔ n'o hakilina ye mun ye o ye ka se ka baara kɛ baara min b'a to an bɛ se ka ji minɛ a hakilina fana kɔnɔna na hectare min bɛ dilan a la fana a bɛ taa fo baganw ka dumuni n'an b'a fɔ ma burugutière o ye mun ye bin façon dɔ bɛ yen nɔ min ka ɲi baganw ma kosɛbɛ taari 600 damadɔni bɛ ka dilan o fana na o fana dilanni o b'a to an ka baganw bɛ se ka samiya mana ban o bɛ se ka dumunikɛyɔrɔ sɔrɔ cogo min na min b'a to u ni kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na fana a filanan fana o ye jumɛn ye o fana ye projet de décret o fana ye farankan ye o farankan ye min ye gouvernement ye
politique nationale doit adapter à ma mɛ kosɛbɛ. O politique nationale n'an b'a fɔ ma politique nationale des transports et des infrastructures de transport et de désenclavement. O de senfɛ pont bɛ ka dilan Kayo n'o ye Kulukɔrɔ mara ye ani ka goudron caman dilan. Donc o baaraw fana senfɛ o contrat kun signera gouvernement ne signera plutôt parce que a b'a la hali bi gouvernement ni entreprise chinoise n'an b'a fɔ ma Kobeki a signera a musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 36 ni miliyɔn 979 o musaka bɛɛ bɛ bɔ jamana ka sɔrɔ de la. Kunnafoni nasiraw fɛ minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye sen fɛ u ye kɔrɔfɔ dɔ ɲɛsin minisiriso min ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛw cɛɲɛ ɲɛnabɔliw ma ministère des affaires étrangères ale ni an ka siraba kow ani an ka jagokɛlaw ka minisiriso ale ni minisiriso min ɲɛsinnen bɛ dugukolo ko ani an ka sokow kɔɲɛ ɲɛnabɔli ma waleya ninnu bɛɛ lajɛlen taara minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye ba in sen fɛ. Communication écrite gouvernement y'o 4 lamɛn. Kelen bɔra ministère des transports n'o ye ministre min ka baara sɛmɛ jɔbɛ an ka siraw ani an ka pankurun ale ye communication écrite yira min bɛ agence nationale de météorologie n'o ye mun ye minnu bɛ jateminɛ kɛ samiya ko la minnu bɛ jateminɛ kɛ waati ko la pour que u ka se ka kunnafoniw d'an ma an k'a dɔn san bɛ na nin don san bɛ na nin waati la san bɛ na ɲina ou bien fiɲɛ jugu dɔ bɛ se ka wuli an bɛ se k'o bɛɛ kunbɛn cogo min na. Ministre du commerce ale fana ye communication écrite kɛ n'o y'an ka jago yiriwali ye bɛɛ b'a dɔn an ka jamana ye jago jamana de an bɛ se jago la an bɛ se a kɛcogo ɲuman na nka a ka kan fana an ka jateminɛ kɛ k'a fɔ n'an bɛ se ka hakilina kura minnu fana bɔ an bɛ se ka min fara an ka jago kan hali bi a ye communication filanan fana écrite kɛ n'o fana ye mun ye o ɲɛsinlen bɛ sogo ma bɛɛ b'a dɔn an ka jamana ye bagan mara jamana ye nka ni politique nin ye fɛn min ye dɔrɔn o ye k'a fɔ an ka jateminɛ kɛ an ka jamana ye bagan mara jamana ye n'an sera k'a to an ka baganw sogo an bɛ se ka sogow labɛn cogo min na ka ɲɛ an kana baganw yɛrɛ labɔ ten an ka se ka sogo de labɛn ka ɲɛ sogo labɛn ko ɲuman ye a ka se ka fɛrɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ saniya la ani an ka se k'a labɔ fana ka taa feere farafinna ali tubabula diɲɛ fan bɛɛ. Ka kɛɲɛ ni kunnafoniw nasiraw ye minisiri Amadu Koyita a ye kunnafonidilaw a y'u ladɔnniya jamanakuntigi Ibrahim Bubakar Keita a ka taama la ka taa lamɛrikɛn jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ seleke 4 tɔnba ka sigili 73 n'o ye 73e session ye min kɛra New York faaba kɔnɔ ani an ka premier ministre gouvernement ɲɛma Sumelu Bube Mayiga ale ka taama ka taa Mɔptikaw fɛ yen nɔ a da sera olu ma kunnafoni misɛnninw nasira fɛ. An ka jamanakuntigi président Ibrahim Boubacar Keita a kun taara New York n'o ye diɲɛ jɛkulu n'an b'a fɔ ma Nations Unies san o san u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw ani gouvernement ɲɛmɔgɔw ka kuma diɲɛ yɛrɛ taabolo kan ka kuma basigi bɛ se ka na diɲɛ na cogo min na ka kuma fana gɛlɛya min bɛ diɲɛ na bi maaw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na pour que an bɛ bɔ o kɔnɔ o de senfɛ an ka jamanakuntigi taalen nin y'a assemblée générale a session 73 de a ye kuma ta Mali tɔgɔ la a ye kuma ta mɔgɔ ma bɛ ka Mali dɛmɛ k'u bɛɛ fo ka Nations Unies fo a bɛ dɛmɛ min na an ka jamana na k'a fɔ fana premier ministre Sumeli Boyi Mayiga a fana ye taama kɛ mardi tɛmɛnen ka taa Mopti mara la a taalen Mopti mara la a taara ka taa jateminɛ kɛ pour que bamananw ko ye ko ye fɔ ko ban bɛɛ b'a dɔn an bɛ école ta la salon gɛlɛya caman kun bɛ yen école caman kun bɛ minnu datugulen don nka ɲina gouvernement ye baara minnu kɛ gouvernement ye hakilina minnu falen ani sɔrɔdasiw ka déploiement min kɛra k'u bila ka taa yɔrɔ sécuriser o y'a to école dayɛlɛla. Kɔrɔfɔ kuncɛ la minisiri Amadu Koyita n'ale ye jamana ka babu sentigi ye a ye walawalali kɛ kunnafonidilaw ye nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna la yaasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a la ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ ka baara minnu kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u bɛɛ lajɛlen ka se ka u niyɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna na. Mali jamana minisiri min ni o ka caw bɛnnen no denmisɛnninw baarako ani fasoden ɲumanya kunkanko ɲɛnabɔli ma ka bɛn ni alamisadon ye a ye kɛnɛ dɔ sigi sen kan Carrefour des Jeunes na Bamakɔ kɛnɛ min sigikun laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka bursiw di Mali jamana kɔnɔden kalandenw ma u ka se ka t'u ka sanfɛ kalanw laban Algérie jamana kɔnɔna na kalanden ninnu ka o yamaruya sɛbɛn ninnu a dili kɛnɛ sigira sen kan dili kɛnɛ sigili kɛnɛ kɔnɔna na u bɛna bisimila jamana min fɛ ni o ye Algérie jamana ye
olu ka lasigiden so min bɛ an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ o lasigiden ɲɛmɔgɔ o tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara kalandenw ani kalanden somɔgɔ caman kan an ka jɛ an k'o sɔrɔlenw ɲamada. A kɛra laada ye san o san Alizeri jamana bɛ anw ka jamana kulomagɛn ni yamaruya papiye dɔw ye kalanko bunako kan n'an ko min ma ko bourse d'études walasa ka se ka to an ka école minnu bɛ yen ni olu ye sebaya sɔrɔ cɛmancɛ kalan na n'an ko ma ko niveau secondaire ni diplôme sɔrɔli ye baccalauréat minnu bɛ o yamaruya ni ka taa sanfɛ kalanw kɛ o baaraw bɛ bila sen na walasa ka se ka gɛrɛsɛgɛ di olu écoledenw ma u ka se ka taa u ka sanfɛ kalan kawaleya Alizeri jamana kɔnɔna na. Ne san damadɔni bɔ san o san Alizeri bɛ min kɛ an ka jamana ye an y'a dɔw fɔ tubabukan na jamana si tɛ taa ɲɛ ni basigi t'a la jamana si tɛ taa ɲɛ ni bɛn tɛ yen jamana si tɛ taa ɲɛ ni jamanadenw m'u tigɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya mana wuli an ka jamana kɔnɔ kuma o kuma Alizeri bɛ wuli k'i jɔ k'an dɛmɛ k'a to maliyɛnw an minnu ye ba kelen fa kelen ɲɔgɔn faamabaliya mana dɔn ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ wuli k'u jɔ k'an dɛmɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma n'i ye jateminɛ kɛ k'a daminɛ accord min n'an y'o signé kɔsa in na n'an b'a fɔ o ma accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger Algérie de y'an dɛmɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ an ye min kɛ Algérie a bɛ kalo damadɔni bɔ u y'an dɛmɛ an n'an badenw n'an sinjiw an sigira ka kuma bi bi in na an bɛ se k'a fɔ alhamdulilahi rabil alamina mankan min kuma yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ yen bilen fo n'a kɛra an ka juguw kɛlɛ n'an b'a fɔ minnu ma terroriste. Écoleden minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni yamaruya papiye ninnu na kalanko bunako kan n'an ko bourse d'études olu ka babu sentigi a ka dantigɛliw kɔnɔna na a ye o ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ni ka tila k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la ko u n'a wulikajɔ caman kɛ walasa ka se ka taa Mali kunnawolo ye min bɛ kɛ sababu ni o na segin ni dɔnni nafama caman ye. Hakilina fɔlɔ ye mun ye ka foli bila ka taa Algérie bourse la ala ye minnu parce que ala ye minnu garijɛgɛ la garijɛgɛ ko de ye bourse ko ye an bɛ Algérie yɛrɛ de fo kosɛbɛ fɔlɔ parce que ale de bourse di a kɛlen ka o bourse mun dira o kɔfɛ an bɛ se ka mun fɔ o kan o ye ministre yɛrɛ ye mun fɔ u ye kɔrɔfɔ dɔw kɛ ka ladilikanw kɛ ka di an ka denmisɛnninw ma o ladilikanw ye mun ye u bɛ bɔ yan ka taa dugu wɛrɛ de la o dugu ko sariya bato n'o sariya bato u bɛ sɔrɔ ka taa n'u ka kalan ye an bɛ ala deli ala k'u ɲuman segin en tout cas ministre ye mun fɔ a tɛ tɛmɛ o kan. Minisiri min bɛ ni ale ka caw ɲɛsinnen bɛ baarako denmisɛnninw ani faso jɔli kɛwalew kan a ka kɔrɔfɔw la a y'a yira k'a fɔ ko ni yamaruya papiye ninnu ni o bɛ wele ko bourse d'études ko a na kɛ sababu ye ni écoleden ninnu ma walasa u ka se ka taa kalan nafama caman sɔrɔ ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ ni ka na bonyamasegin kɛ Mali ye min bɛ kɛ ka kɛ ni o ka wulikajɔw ye baarako bunako kan o kɔrɔ ye ko kalan na kɛ sababu ye ni denmisɛn ninnu segila o ka baarako na se ka nɔgɔya kosɛbɛ o kɔfɛ a ye ladala ladilikanw ta k'a ɲɛsin o ma jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Fɛn kelen min ni ala y'a di bunamaden ma n'o ban don o ye min ye fo ni ala yɛrɛ ye a ka décision ta don min na o ye mun ye o ye dɔnni ye dɔnni de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ n'ala ye dɔnni d'i ma a ye fɛnba d'i ma n'ala ye dɔnni d'i ma a ye sutura birifini d'i ma n'ala ye dɔnni d'i ma a ye fɛn d'i ma i ka bonya i tɔw cɛ la donc min bɛ ka kɛ nin ye n'o ye ka maliyɛn sifin 57 k'olu sugandi Algérie o bourse de d'an ma ɲina pour que aw ka taa aw ye kalan kɛ ka kɔrɔ aw ka taa dɔ fara aw ka kalan kan aw ka taa dɔ fara aw ka kalan kan pour que n'aw seginna ka na parce que président de la république kalataw fililen kɔfɛ ni maliyɛnw ye danaya d'a kan a ye fɛn min ɲini ala fɛ ala kana nin basigi an ka jamana kɔnɔ ala kana nin bɛn an ka jamana kɔnɔ a ko fana kɔfɛ ale ka nin mandat filanan a b'a ɲini ala fɛ ala k'a dɛmɛ o ka kɛ sifuw ka mandat ye o ka kɛ sifuw ka ɲɛtaa ye o ka kɛ sifuw ka ladoniko ɲuman ye o ka kɛ sifuw ka baara sɔrɔ ye o ka kɛ sifuw fana jɔyɔrɔ ka se ka fa jamana ɲɛtaa la jamana si tɛ bɔ nɔgɔ la dibi la jamana bɛ ɲɛtaa bɛ kalan de bolo. An ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ sigila sen kan ka kɛ ni teriya sira walankatalen min bɛ Alizeri jamana ani anw ka Mali cɛ o de hukumu kɔnɔna na ni yamaruya papiye kalanko bunako kan ni o ye bourse d'études ye 57 taara k'a ɲɛsin an ka jamana ma walasa u ka se ka ta ka di écoleden dɔw ma minnu bɛ taga u ka sanfɛ kalan kanwɔrɔya kosɛbɛ olu fɛ yen
mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ donna ni bourse d'études ninnu na u bɛ taga jɔ fɔ mɔgɔ 57 ɲɔgɔnna na cɛmani 43 ani musomani 14 minnu si b'a daminɛ san 17 ni ka taa bila san 25 ɲɔgɔnna na. Don kɛrɛnkɛrɛnnen min sigira sen kan diɲɛ seligi naani bɛɛ lajɛlen fɛ k'o kɛ postu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ka bɛn ni tarata don ɔktɔburu kalo tile 9 ye o ɲɛnɛmayali kɛnɛ sigira sen kan Mali jamana kɔnɔ yan nɔ an ka dunanjigiso hôtel Sheraton na Bamakɔ yan nɔ Amdalaye Asi kɔnɔna na. Kɛnɛ ɲɛmɔgɔya kun bɛ Mali jamana minisiri bolo, minisiri min ni o ka caw bɛnnen don kunnafoni ko ɲɛnabɔli ani bi subahana mansinw olu koɲaw ɲɛnabɔli koɲaw bɛɛ lajɛlen kama. Kɛnɛ kɔnɔna na minisiri caman wɛrɛ kun bɛ nɔ ka fara ale kan ani mɔgɔba caman wɛrɛw. An ka jɛ an ko sɔrɔlenw lajɛ. Kulu min sigilen don diɲɛ seleke naani kɔnɔ postu tɔgɔ la ni o bɛ wele ko Union Postale Universelle. U bɛ postu tɔgɔ la don la ɲɛnamaya san o san diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Ni o bɛ bɛn ɔktɔburu kalo tile 9 ma. Postu yɛrɛ ye cakɛyɔrɔ ye min ka baaraw ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na bataki ko nasiraw ma, samaw cili, dugu ni dugu ani jamana ni jamana. An ka baara fanba fɔlɔfɔlɔ an tun bɛ lɛtiriw ci, an bɛ telegramuw kɛ, an bɛ mandaw kɛ. Mais sisan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la kow yɛlɛmara, an bɛ ka taa nouvelle technologie taabolo kan. Sisan lɛtiri b'an bolo, an b'a fɛ ka don technologie kɔnɔna la. Ka produit kuraw don fɛn an ka produit fɛn kɔnɔna la pour que musow bɛ se ka sinon an bɛ koli yɛrɛ ci kosɛbɛ koli de kan, an ka fɛn bɛɛ bɛ koli de kan sisan nɔ. Mais messagerie bɛ yen, koli yɛrɛ bɛ yen nɔ, ayiwa ni transfert d'argent an b'olu kɛ. Bon musow bɛɛ tɔgɔ la an b'an ka direction fo. N'an y'an ka direction fo, an ka directeur technique vraiment an b'a fo ministère la. A ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ pour que fête in ka se ka réussir. N'an y'o foli kɛ fɛnɛ an bɛ taa AMRTP la. AMRTP parce que an ka représentant bɛ yen o y'an ka soba dɔ ye fɛnw bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na. O bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an bɛɛ b'an ŋaniya fara ɲɔgɔn kan ka ministre yɛrɛ fo. Ɲinatan in sen fɛ maa caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan. O mɔgɔw la forobaca tigilamɔgɔw tun bɛ yen ani ka fara kɛnyɛrɛye cakɛlaw caman kan. Kɛnyɛrɛye cakɛlamɔgɔ dɔw minnu ni olu ye kuma ta u y'u ka nisɔndiyaw yira nin ko in na kosɛbɛ. Ko dakun minnu ni olu taara ɲina ko olu ye fɛn ye minnu ni u jɔyɔrɔ ka bon postu yɛrɛ yiriwali la kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali jamana ɲɛtaga koɲɛw la. Wa u ye seereya caman kɛ u ni postu ka jɛɲɔgɔnya baaraw la. An lawasalen don, kɛnɛ in fɛnɛ lawasalen don ka d'a kan postu tɛ bilako ye. Ani bi réunion yɛrɛ fɛnɛ kɛra yɔrɔ lawasalen min na ka na ni hakilina kura ye o ye jamana ɲɛmɔgɔ ka hakilina ye fɔlɔ ka denmisɛnw ta k'u bila ko ɲɛmɔgɔya la. Denmisɛn minnu fɛnɛ don n'u hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ u ye kalan mun kɛ o ye yɛlɛma kura minnu bɛ diɲɛ taabolo la n'o ye numérique ye. Donc postu fɛnɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo min na ka bɔ baara togo kɔrɔw la ka yɛlɛma numérique la n'o ye diɲɛ taabolo kura ye. Donc kuma in tun bɛ o kan. Donc o de y'an la nisɔndiya puis o kɛla ka hakili sigi d'a ma k'a fɔ ko postu kɔni a bɛna na yɛlɛma kura minnu kɛ ɲɛtaa sira don. Nin don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ fantan ani naani bɛ postu tɔgɔ la min ni nin lajɛ in yɛrɛ sigikunba ye o ye. A sen fɛ postu ɲɛmayaso da sera fɛn caman ma k'o ɲɛfɔ minnu ni olu dɔw bɛ tali kɛ baarayɔrɔ yɛrɛ lahalaw la. O bɛɛ kɔfɛ ɲɛmayaso tilala ka weleda kɛ ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma. Wele min ni o bɛ danaya sabatili kofɔ olu ka baaraw kan. O baaracogo kura minnu ni o bɛna lafiya se bɛɛ lajɛlen. Don kɛrɛnkɛrɛnnen mun bilanen no diɲɛ kɔnɔna la k'a fɔ ko o ye postu ka don ye a kun fɔlɔ ye k'o fêter. Filanan ye mun ye fêteli ye tiɲɛ ye mais occasion fɛnɛ don ka an sigi ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka tiɲɛ dɔw fɔ ɲɔgɔn ye par rapport postu yɛrɛ secteur bɛ ka bi cogo min na. N'a fɔra postu secteur postu yɛrɛ société kelen ko tɛ mais postu yɛrɛ baara yɛrɛ a bɛ fɔ baara minnu ma ko postu ka baara bibi na bɛɛ ka baara ye mun y'a kɔnɔna la. Postu yɛrɛ société ka baara ye mun y'a kɔnɔ, état ka baara ye mun y'a kɔnɔ, mɔgɔ mun fɛnɛ ye polisi ye a baara kɔnɔna la k'a fɔ ko k'a fɔ nin bɛ kɛ nin tɛ kɛ o fɛnɛ ka baara ye mun y'a kɔnɔna la. A kun ye anw ye kan ka sigi a bi sigi lajɛ kun ye k'o de ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye pour que k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka baara ye mun ye bɛɛ ka se k'a dɔn a kan ka mun kɛ pour que o kɔnɔna la bɛɛ ka baara kɛ postu fɛnɛ ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Gɛlɛya caman b'an kan. Concurrence déloyale bɛ société caman bɛ k'an ka baara ɲɔgɔn kɛ i n'a fɔ société de transport alors que a droit t'u bolo k'a kɛ. Bon u b'o kɛ foyi ti bɔ a la bon a b'a to mɔgɔw bɛ tɛmɛ u fɛ pourtant u da ka gɛlɛn n'anw ye yɛrɛ souvent. Kumakan laban min bɛ n bolo o ye k'a fɔ mɔgɔw ye u ka da postu la. Postu c'est vrai an ye difficulté caman dɔn
mais aujourd'hui poste bɛ ka yɛlɛma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ poste tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ni o bɛ bɛn octobre kalo tile 9 ma Mali jamana ma to kɔfɛ a la ɲɛnamayali la wa poste ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka baara kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogoya min na walasa ka nimisiwasa sɔrɔ a kɔnɔna na diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen. Musomaninw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen o kɛnɛ sigira sen kan dɔgɔkun kɔnɔna na ka bɛn alamisa don octobre kalo tile 11 ma denmisɛnninw olu tɔgɔla soba kɔnɔna na mɔgɔba caman o kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ka fara sigida 6nan o ɲɛmaya mɔgɔw caman kan fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kɔnɔna na an ka jɛ an k'o lajɛ. Musomaninw tɔgɔla kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ ni a bɛ ɲɛnamaya san o san octobre kalo tile 11 o bɛnna bi alamisa ma octobre kalo tile 11 ni o bɛnna a ta ko 7nan ma. Ɲinan bakuruba o kun bɛ tali kɛ musomanin ka kalan ani a ka baara sɔrɔ o bɛ se ka bila bala cogo jumɛn na an ka jamana kɔnɔ. Fɛn min musomaninw olu ka ɲama olu ka nɔlabila ani fɛn min commune CC maire u ka nɔlabila u ye foli ani tanu ka ɲɛsin jama bɛɛ ma ani ka tila k'u ka nisɔndiya jira kɛnɛ in kan ka ɲɛsin don min kɛrɛnkɛrɛnnen la musomaninw kama. An balimamuso minnu bɛ ekɔli la k'u tɛ ka se ka ekɔli laban ka ɲɛ u ka hakɛw bonyanen tɛ wa u ka hakɛw dɔnnen tɛ dɔw bɛ furu ka sɔrɔ furu kuma ma se ni dun ye denmisɛnnin furu ka sɔrɔ a ma se san 18 ma a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye min bɛ se ale yɛrɛ ma n'u kɔlɔlɔ dun sera ma o laban kungo bɛ ta ka da a fa n'a ba de kun an y'o de fɔ ka faamaw deli u ka se ka fɛn sigi sen kan min b'a to an balimamusow bɛ se ka mɛn ekɔli la cogo min na hali n'u tilala ekɔli la u ka se ka baara sɔrɔ ni baara min bɛ ɲɛ u ma. Bi ye musomaninw ka don ye musomaninw fɛn wɛrɛ t'a la muso kɔ quoi donc musomaninw ka don ye an muso yɛrɛ de ka don ye parce que i bɛ bɔ musomaninya de la ka kɛ muso ye don dɔ muso ye donc n b'a ɲini ala fɛ ala k'o don latigɛ bi denmisɛnninw yɛrɛ fɛnɛ ye. Je suis vraiment contente d'être là aujourd'hui au nom de la mairie de la commune 6 nisɔndiyalenba de don parce que ni an denmusow n'u ka kɛnɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ an muso élu kan ka kɛ yen nɔ k'u accompagner dans leurs œuvres parce que k'u accompagner mun ye ka na yurula non seulement fête don don en même temps an kan ka ladilikan dɔw d'u ma de temps en temps a kɛra so ye a kɛra yɔrɔ yɔrɔ ye n'ani denmuso nin bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ denbaw kan k'u ladi u k'a bila u kunna k'a fɔ ni denmuso tɛ se ka kɛ fosi ye sans l'appui de sa maman ba ka exemple ɲuman yirali denmuso la so kɔnɔ n'importe où n'i bɛ exemple ɲuman yira i denmuso la n'a fɛnɛ furula ka kɛ don dɔ muso ye a bɛ t'o ladege a ka so donc o de la n ko n ka discours kɔnɔna na après n ka discours la n ko n b'a ɲini denbaw fɛ o fɛnɛ ka kɛ exemple ɲuman ye musomanin ninnu ɲɛkɔrɔ sow kɔnɔ pour que u ka se ka don dɔ ɲɛsigi u cɛso la ni hakili ɲuman ye. Kɛnɛ in kɛra sababu ye Planmali ɲɛmaa bolo ni ka tila ka foli ani tanu ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka cɛsiri ka ɲɛsin musomaninw ma ni ka tila k'a da don bakuruba la u ka ca ka ɲɛsin musomaninw ma. Minisiri min bɛ ni u ka caw bɛnnen bɛ musow denw ani duw tɔpɔtɔliw ma a ye foli ani tanu ye ka ɲɛsin musomaninw ka cɛsiri ani ka hakili diya jamana kɔnɔ. San 7 ye nin ye jamana bɛɛ la an bɛ o don in matarafa ka hakili jagabɔ kɛ min bɛ se ka kɛ walasa musomaninw ka se ka taa ɲɛfɛ u ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ u ka se ka kalan u ka se ka u bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ na ɲɛ sira fɛ u ka se ka sabati n'an y'a lajɛ an ka jamanaw la musomaninw ka kalanko u ka ɲɛtako a caman bɛ ka ko ka gɛlɛn ka da faamuyali cogow kan kuma dɔw ka da an ka taabolo dɔw kan. Planmali yɛrɛ sigilen don denmisɛnninw de kama donc Planmali bɛ Mali la ni ma fili ni y'a san 42 ye an bɛ yɔrɔ caman an bɛ yɔrɔ minnu na an ka baara fɔlɔ ye denmisɛnninw ka kalanko u ka kɛnɛyako u ka ji sanuman sɔrɔli ko an ka baara fanba b'o kan. Dongili dumanw poyiw ani jamana hymne national olu de kɛra sababu ye ka kɛnɛ in kun cɛ. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan cɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka sanga ni u ka fasoden ɲumanya baaraw lawaleyali ye u ye kaski 100 de ta k'a di u ka tɔndenw ma k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ a dili kɛnɛ sigira sen kan
Korofina groupement des leaders spirituels musulmans du Mali o dagayoro bala Bamako yanno fɛn minnu sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ an ka jɛ an k'o lajɛ. Groupement des leaders spirituels du Mali alisilamɛya dɛmɛtɔn i n'a fɔ ladalako la u y'u bolo fa k'a ton ka kasiki 100 ni u ka tɔndenw na Bamako sigida 6 ani Bamako dafɛlamini na Kati ani Kalabankoro. Bon, alhamdulillah rabbil alamin akila mi an bila na yarabe wagati bɔ ministère la transport u y'a ɲini u ye ci ci an ma ka u ye groupement wele silamɛtɔn tɔgɔ la ani ka au conseil islamique ani ladatigiw n'o dugutigiw ka tɔ les 6 coordonnateurs de Bamako ko ka casque d'u ma ko ka du fana ka démarrement ma ani ka sensibilisation kɛ casque doni nafa la a bɛ nafa min ɲa mɔgɔ ye ni accident kɛra anw ta dila ma an ka président n'o ye Cherif Ousmane Madani Aidara ye a y'a ɲini bon an ka fɛrɛ kɛ an ka commune mɔgɔw wele a dikun ye de mɔgɔw démembrement n'an ka mɔgɔw k'a sɔrɔ ka tila an ka démembrement ni ɲɔgɔn cɛ ani ka sensibilisation kɛ a doni na nafa la k'a ɲɛf'u ɲɛna donc o ye casque 100 ala ye groupement garisɛgɛ don den 100 de la o den 100 de sa an y'an ka commune bɛɛ lajɛlen wele an'an ka démembrement minnu bɛ yen pour que k'a tila olu ni ɲɔgɔn cɛ u fɛnɛ casque ka d'u ma u k'a boli u k'a don kun na ka moto boli parce que casque ye fɛn ye accident maa tɛ ala deli accident na mais n'a nana kunkolo ye fɛn min ye kɔni a bɛ kunkolo protéger fari fan caman bɛ se ka kari a bɛ furakɛ mais ni kunkolo cira ala kan kisi dilancogo si tɛ kunkolo la a dira o dili min kama olu fɛnɛ y'a di a ka di mɔgɔw de ma u k'a don donc an fɛnɛ mɔgɔw wele i y'a ye sisan an ka karamɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan an ko casque dili kɔfɛ fɛnɛ an ka karamɔgɔ ni fɛn minnu bɛ yen an ka misiri n'an ka alimamu minnu bɛ yen u ka wajuliw ni fɛnw na u ka casque di nafa fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw k'a don parce que fɛn dɔ don a bɛ manifin yɛrɛ de tanga fɔlɔ an ka an bɛ foli kɛ an ka maire nana n'o ye commune 1 maire ye ani an ka sécurité n'o ye commissaire u nana a y'a ye vraiment olu ye fɛn ye o fana walawalali kɛ casque don nafa la mais commissaire yɛrɛ hakilila wɛrɛ di fɛnɛ ni min kɛra fɛnɛ a fɛnɛ b'a ɲini ɔkɔliso ni fɛn minnu bɛ yen groupement ka maa bila u ka bolo kan u ni maire bɛna collaboration kɛ pour que ka se ka maaw sensibiliser ka ɔkɔlidenw sensibiliser casque donni na fɛn dɔw bɛ yen ni maaw y'a faamu u b'a dɔn ka sɔrɔ a ma kɛ wajibi parce que a b'o yɛrɛ ni ta o nisɔndiya de b'a la an bɛ ala ta n'o ye k'an ka président fɔ n'o ye Cherif Ousmane Madani Aidara ale min ye groupement ɲɛmɔgɔ ye ka siraw dayɛlɛ an ye ka hakilina ɲumanw d'an ma k'an dɛmɛ baara ninnu bɛ nɔgɔya an bolo cogo min na a n'aw Cherifla yɛrɛ min fɛnɛ nana jata an b'o fɛnɛ fo. Commune marabagaw ani sigida ɲɛmɔgɔw u nisɔndiyara kosɛbɛ groupement maaw ka nin waleya in na jango min bɛ don buna hadamaden ni lakana ni binakun kan. Alhamdulillah an bɛ groupement mɔgɔw fo groupement des leaders spirituels musulmans mɔgɔw an b'u fo ka se k'u fo parce que groupement des leaders spirituels musulmans o ye silamɛtɔnw ɲɛmɔgɔw faralen ɲɔgɔn kan ka jamana baara ka hakili ɲuman di fasodenw ma ka taabolo ɲuman di fasodenw ma n'u ye miirila bi ka casque caman ɲini k'a di maliyɛnw ma fasodenw ma k'u k'a don u kun na k'u kunkolo kisi ɲangata ma k'u farikolo kisi ɲangata ma n'i ye mɔgɔ farikolo kisi ɲangata ma i y'a ka adamadenya de kisi n'i y'a ka adamadenya kisi i y'i jɔyɔrɔ fa fasoden ɲumanya la diinɛ ɲɛmɔgɔw ye nin fasoden ɲumanya min ta ka population sɛgɛrɛ commune 1 fo commune 6 ka casque ɲini k'a di an balimaw ma cɛ ni muso ma u k'u kunkolo protéger pour que an ka ni kasara ye min sɔrɔ o ɲuman ka se ka bɔ a la o ye fasoden ɲumanya ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn groupement ka baara bi a ka ca u bɛ baara caman kɛ u bɛ waleɲuman caman kɛ nin fana ye dɔ faralen an kan halisa an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka dɔ fara cɛsiri kan u ka dɔ fara waleɲuman kan u ka dɔ fara diinɛ dɛmɛni kan u ka dɔ fara adamadenya sabatili kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. Bamako sigida fɔlɔ commissaire ba n'o ye 6e arrondissement ye ale nisɔndiyalen nin waleya in na a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila sigida denw a diinɛ ɲɛmɔgɔw a politiki mɔgɔw cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ka groupement ka nin waleya in ladege janko ni caman bɛ se k'a lakana cogo min na. D'abord an bɛ groupement des leaders religieux ka fo n'u ka président n'o ye Cherif Madani Aidara ye. Vraiment a bɛ min kɛla commune ye a bɛ min kɛla jamana ye hali bi ala k'a sara a ye min kɛ sisan san daminɛ ni san cɛ a bɛ 10 forage bɔ k'o kɛ population commune pour que ka se ka lafiya jiko la
a filɛ ka na nin fana kɛ sisan ka casque di groupement des leaders religieux ma ko k'a di mɔgɔw ma k'a di bɛɛ tɔn jɛkulu tɔn minnu bɛ yan k'a d'olu ma u ka se ka taa mɔgɔw sensibiliser a ma fɔ k'u ka a bila u ka so mais ka taa yira mɔgɔw la casque doni nafa o ye min ye u k'o fɔ est-ce que vous comprenez donc groupement des leaders religieux n y'a ɲini u fɛ n'an bɛ se ka maire voir ka tournée dɔ kɛ dans les établissements scolaires k'a yir'u la k'a yira écoledenw na nafa min bɛ casque doni na parce que an yɛrɛ y'a jateminɛ accident caman dɔ kɛra accident mortel caman kɛra ni sayaw bɔra a la dɔw bɛ sa parce que u kunkolo ye choc sɔrɔ dɔw fana bɛ bɔ a la fana mais u n'u hakili tɛ dafa tugun parce que u kunkolo ye choc kɛ mais n'a tun ye casque don kunkolo tun bɛ se ka protéger hakili tun tɛ tiɲɛ et puis saya tun tɛ bɔ a la donc o la sa n'an bɛ se ka weleweleda kɛ maire yɛrɛ ma a ka se ka groupement des leaders religieux dɛmɛ ka porte dayɛlɛ dans les établissements an ka se ka t'o campagne kɛ y'a faamuya o bɛ fisaya quoi. An b'aw ladɔnnen k'a fɔ ko groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka fara a ɲɛmɔgɔba a Sayid Sherif Usman Madani Haidara n'u u ka wulikajɔ ni cɛsiri ɲɛsinen bɛ alisilamɛya dɛmɛni bunahadamadenw ni lakanali sigida yiriwali bunahadamadenya latigɛ ko ɲuman o waleyaw ma sanga ani wagati bɛɛ lajɛlen na u ye foli ani barikada kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma u ko ni Ala sɔnna ma don nataw la u ni commissariat de 6e arrondissement mɔgɔw n'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka nin baara ninnu walankata an ka kalansow la min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ka ni caman kisi ka bɔ siraba kan kasara kɔlɔlɔw ma. O de bɛ dansigi kɛ bi dɔgɔkun kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔyaso fɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaliw la aw kan bɛn ni Ala sɔnna ma.